Foli ni waleɲumandɔ bɛ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ. Seri fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ ko nin ye a kuma selen ye ka daminɛ ni Mali minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga ka ɲɔgɔnkunbɛ dɔ ye min kɛra ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Alamisa tɛmɛnen ye minisiri ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye primature ye ka bɛn ni février kalo tile 15 ye. Jɛkulu min bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ ni u k'a ma ko groupe d'experts du comité des sanctions des Nations Unies. Jɛkulu do jɛkulu min ka baara bɛnnen do ɲangini nasiraw bolo daliw ma diɲɛ ɲɛfɛ ni bɛnkanw minnu kan ka tɛgɛnɔ bila ko fan dɔ yira fa min bɛ taa kɛ bɛnkan waleyali labalan yɔrɔ kolokoloba ye. O tigilama bɛ se ka ɲangi cogo min jɛkulu in ka baara bɛn bɛ o ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka nin jɛkulu ni o ye ɲangi jɛkulu ye. A y'a sariya sen dɔ de taara ni o ye baara kɛ sariya sen ye ko résolution 23/74 ka jɛkulu in jo ko diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ. A ka baara fanba ɲɛsin bɛ fɛn minnu ma bɛn ni basigi tɛgɛnɔ bilaw minnu ni olu bi kɛ ni fan yera ye fa min b'a fɔ k'a bɛ ŋwara da o bɛn ni o basigi o natili la wali kelen o bolodali la ka lajɛ ka ŋwara da o tigilama fɛnɛ na ni ɲangini ye a ɲangini dɔw ye ni nafolomafɛn bɛɛ bolo a y'a diɲɛ seleke naani warisobaw la k'olu labalan a tɛ se k'olu sɔrɔ ko gel des avoirs wali kelen ka a bali a ka bɔ jamana ka taa jamana interdiction de voyager o n'a ɲɔgɔnnaw y'a ka baarakɛtaw ye u ka na an ka jamana kɔnɔ Mali jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de y'a laɲini u ka don an ka jamana kɔnɔ barisabu ka da ka tɛgɛnɔ bila kɛlen don bɛnkan sɛbɛn min na malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba Algérie sigi senfɛ a bɛnkan sɛbɛn waleli bɛ ka gwɛlɛya bi o kuma na ni u nana fan minnu ma na kɛ a y'a ko senna sumaya yɔrɔ ye olu na ɲini k'u dɔn u fɛ a y'a fɛn min kan ka ta ka o fanw sɛgɛrɛ fɛnɛ o n'a ta ka o fanw sɛgɛrɛ a yama ninnu kɔni ye a jira k'a fɔ u kunbɛra Mali ma ɲɛmaaw fɛ ni bonya ni karama ye wa n'Ala sɔnna ma u na taa ni ka segi kɔni jaya o kɔrɔ ye ko u sen na caya an ka jamana kɔnɔ ko ɲɛɲiniw na walasa ɲangiw olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin faamaw fa min ma na kɛ bɛn ni basigi natili balibaw ye Alhamidu Badeni ni Ibrahima Kulibali olu de tun bɛ minisiri ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye primature ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali faaba la ka bɛn ni alamisa février kalo tile 15 ye ɲɔgɔnkunbɛba dɔ sigira sen kan Association africaine de l'eau farafinna tɔnba do min ɲɛsin bɛ jiko ma olu ka ɲɔgɔnkunbɛ tani kɔnɔna de n'u donna an ka jamana kɔnɔ wa baarabaw de kɛra a senfɛ barisabu ka d'a kan jɛkulu kura sigira tɔ kɔnɔ a y'a jɛkulu min ni u k'a ma ko comité scientifique a y'a olu ka baara bɛna kɛ fɛn minnu ye da donna olu la k'olu walawala o tɛmɛnen kɔfɛ laɲiniw minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ a y'a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jiko gwɛlɛya ani bɛsɛya olu ye fɛnw ye fɛn minnu ni maa kan k'i ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka bɛn ni waati yɛrɛ cogoyaw ye bawo n'i ye waati jateminɛ bi i b'a ye k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛmɛ ka dadigi kɛ farafinna jamana caman na wa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kelen o de fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka jiko fɛnɛ gwɛlɛya an ka farafinna jamana ninnu kɔnɔ o kuma na an bɛ se k'an bɛrɛbɛn n'a ye ni fɛɛrɛw minnu ye k'an boloma dɛmɛ ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ ani ka an yɛrɛw ka hinɛ ka se ka o sabati a y'a laɲini kun ye o de ye maa 1,200 ɲɔgɔn na ka bɔ jamana 40 na o jamana 40 diɲɛ ɲɛfɛ 30 ye farafinna jamanaw ye olu de ɲɔgɔn sɔrɔ Mali faaba la maa 15 minnu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ biro kura kɔnɔ maa jamana ɲɛma nka fɔ maa 2 bɛ yen minnu ye ɲɛma 2 ye Senegali jamana de ye kelen ye ani Uganda jamana de o fana ye kelen ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in fana senfɛ baaraw minnu bɛ ni olu kan ka boloda don nataw la Association africaine de l'eau fɛ da donna olu fana na ka u walawala. Forum environnemental national la ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛba don min bɛ tali kɛ ji ni kungo ni sigida lakanani kow kun ka a ta ko 7 an ka jamana kɔnɔ tile 2 kɔnɔ hakili jagabɔw ni kunnafoni di kɛnɛw olu sigira sen kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ Mali jamana kɔnɔ cogo min
babu kun ye fɛn min ye ni o ye thème ye o ye financement climatique nafolo min ni o kan ka don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli da fɛ walekele finance climatique ani yɛlɛmaw minnu ni olu kan ka kɛ kuranko nasara ka bɔ sanga ni waati sisiguru bafili la kuran ɲini dɔ ni ka yɛlɛma dali masa yɛrɛ ka nɛma dile ka amɔ ni o ye tile ye kuran min lasulu ta yɔrɔ ye tile ye o tɛmɛnen kɔfɛ maaw bɛ se ka u sɛbɛ don sɛnɛ mɔ ani kungo kɔnɔna labaaraliw mɔ cogo min ninnu de ye babu ye minnu ni boli kɛra olu ka kumaw na walasa bɛn ani basigi o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ jɛkulu yɛrɛ ni o ye forum environnemental national FENA ye a sigilen don sen kan ɲinan y'o san caman ye wa kuma bɛɛ ni a ye kɛnɛ sigi a bɛ kɛ sababu ye maaw de ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ ɲɛŋɛ fɛn minnu bɛ yen ni olu kan ka se ka bolodala teliyala ka se ka degun wuli ka bɔ maaw ka sigidaw kan a y'a jini kungo lakana ni nasira fɛɛrɛw b'olu u da don olu bɛɛ lajɛlen la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛɛrɛw fɛnɛ ɲinina kɛnɛ in kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ n'a ma ɲa k'a fɔ o kɔni bɛ senna ko sen jɛn bɛ ko bolo jɛn bɛ labɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ jango an ka sigidaw olu lakananen bɛ se to an ɲɛ da donna nin bɛɛ lajɛlen la ko bawo ko min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ye a y'a ko maa kelen ko tɛ n'a ma ɲa k'a fɔ maa kelen ko tɛ a ka bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan ni ka a kɔlɔlɔ in gɛlɛ minisiri min ɲɛsin bɛ jini kungo ni sigida lakanani ma ale y'a yira k'a fɔ paraɲabaw bɛ ka kɛ kow la barisabu ka d'a kan an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ bi k'i b'a ye k'a fɔ maa minnu ka hakiliw juru caninen don olu dɔw bɛ k'u bolo yɛlɛma bolola baaraw nasara ka fɛn dɔw dilan fɛn minnu ni maaw bɛ tɛmɛ olu la ka sɔrɔ u ɲɛci bɛɛ ni o dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'a lajɛ a y'a pinɛkolo minnu bɛ yen dɔw kɛn bɛ k'olu bayɛlɛma k'olu kɛ ɲamamarala ye ni o ye pubɛli ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka sɛnɛfɛnw bila mana minnu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ mana kɔlɔlɔ ka bon a kasara ka bon bagangunda ani maninfinkunda o kumana min ye fɛn maralaw ye an kɛlen kɔfɛ ka sanni kɛ mana yɛrɛ bɛ se ka nɔnɔ bila ni fɛn min ye maa bɛ maa la olu dɔw bɛ ka papiye sɛbɛn bayɛlɛma ni o ye journal papiyew ye k'olu bayɛlɛma k'olu kɛ fɛn maralaw ye olu yɛrɛkɛ ka di wa o dunne fana ti kɔlɔlɔ lase maninfin ka kɛnɛya mɔ a ti kɔlɔlɔ lase bagan ka kɛnɛya mɔ o kumana o fɛɛrɛw bɛ sen na o de kosɔn minisirimuso y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛw bɛna lajɛ ka wulikajɔ de kɛ ka se jamanadenw ma ka tɛ ka kunnafoni di u ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kunkan min bɛ se ka to a y'a nin fɛɛrɛ kuraw minnu nanen filɛ nin ye hakili juru caninen dɔw fɛ an ka jamana kɔnɔ ka pinɛkolo dilan k'o kɛ pubɛli ye ɲamamarala walekele ka papiye yɛlɛma k'o kɛ ɲamamarala ye walekele ya filafilamana ni nɔnabilala ye o bɛ se ka don bala cogo min ka laban ka baɲumankɛlakaw fɛnɛ ɲini minnu bɛ se k'u dɛmɛ ka ko in sankɔrɔta an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen ko groupe citoyenneté et droits humains a ka baara sinsin bɛ fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fasoden ɲumanya hakilinaw bɛ se ka cari ni nka min ye hadamadenya hakɛw ye k'olu sabati u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn da dɔ n'u don a y'a ba muso bolo lɔgɔlisow ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye rive droite lɔgɔlisow ye o ɲɔgɔn da min ni o bɛ ka kɛ a y'a kuma bɛɛ u bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la alamisa fevrier kalo tile 15 o kɛnɛ dɔ sigira sen kan yan ka maa minnu y'a baara seereya Sherifla TV jabarani ye o ye Amadu Kamara ni a ka jatala Seydou Ɲare ni ɲɔgɔndan belebele min ni a bilara sen kan groupe citoyenneté et droits humains maaw fɛ ka ɲɛsin an ka ekɔlidenw ma n'a kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka an ka denmisɛnninw olu minnu ye sini ɲɛsigiw ye k'u hakili la min fasoden ɲumanya walew kan bɛn ani kelenya sinsinni ma bolodi ɲɔgɔnma ani koto ɲɔgɔntala ma ani sigikafɔ o sabatiliko ɲuman ma an ka jamana kɔnɔ ni an ka san saba programme boloda ni y'o baara dɔ de ye bi ani sogonikɔ kapu de b'o la bi o kumana an ka activité n'an y'a fɔ cogo min a bɛ boli bɛn ani keleya de kan ani surtout ani fasoden ɲumanya bon ka fara o kan an ye thème dɔ ta mun bɛ se ka accord de paix min signera an fɛ an ka gouvernement fɛ ani Bamati ni diɲɛ maatɔw fɛ pour que o bɛ se ka dɔn o bɛ se ka lakodɔn cogo min pour que a lawaleya bɛ se ka nɔgɔya ka fara o fana kan an bɛ minnu bɛ taa tunga la min bɛ taa duguma sira fɛ o bɛ kɔgɔjima sira fɛ donc an bɛ ka baara k'o fana kan ka sensibilisation k'o fana kan pour que vraiment olu fana dɔ ka se ka bɔ tagali la n'a bɛ se ka ban yɛrɛ a ka ban pewu donc o bɛɛ de b'an ka baara kɔnɔna na mais an ye nin bɛɛ kɔkɔrɔma don ni fɛngɛ de ni o ye gafe min n'an ko ma ko je suis citoyen ne ye fasoden ɲuman ye donc o gafe de bɛ nin bɛɛ ta en compte an bɛ information di nin de kan ani sensibilisation ekɔliso minnu yera ni ɲɔgɔndan kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Amzatu Maimuna Geyi Kukiya Sogonikɔde Janjigila A Farandol
Mayambugu projet D, Cheikh Anta Diop, Dar Al Hadid Sogoninko G, Mayambugu D ani Sekotra u bɛɛ lajɛlen bɛ ka u ka seko ani dɔnko yira dakun minnu fɔra n'o bɛ tali kɛ sigikafɔ bɛn ani kelenya bolodi ɲɔgɔnma olu n'a ɲɔgɔnna caman olu binakun kan yaasa o bɛɛ lajɛlen ka sabati Mali kɔnɔna na. N y'o de fɔ laɲini kunba tɛ dɔwɛrɛ ye an ka se ka maliyɛn kura k'o dilan ba Maliba ye minnu bɛ se ka Mali sama ka bɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi minnu bɛ se ka Mali danbe segin a ma minnu bɛ se ka Mali ka hɔrɔnya segin a ma minnu bɛ se ka Mali yanga i n'a fɔ fɔlɔ Mali tun bɛ cogo min na diɲɛ maabaw fɛ diɲɛ dugu fɛ an bɛ fɛ vraiment k'o maliyɛnw de dilan o maliyɛn modèle de dilan minnu bɛ se ka nin baara waleya. An bɛ fɛ ka maliden kura de dilan maliden minnu bɛna se ka Mali jɔ sini parce que an yɛrɛ ɲɛ bɛ kow tagabolo la an ka fɔlɔ maakɔrɔw tun bɛ sira minnu kan an y'olu bila. Ni y'an ka fɔlɔ maakɔrɔw kunu bi k'an yira o la o bɛ siran an ɲɛ parce que an ka tagabolow man ɲi an bɛ fɛ bɛɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye denmisɛnninw ka tiɲɛ fɔ walasa olu de bɛna kɛ sini Mali ye donc n'a ma ɲɛ olu bɛ kɛ sini Mali ye an ko n'an y'an sigi k'an bolo da an sen kan ni denmisɛnninw filɛ cogo min na n'u nana nin cogo la sini Mali tɛ anw ye donc fara ɲɔgɔnkan in kun ye o de ye an bɛ bɛɛ wele bila bɛɛ lajɛlen de ma bɛɛ k'i ka denw dilan bɛɛ k'i ka denbaya dilan parce que an ɲɛ b'a la bi bɛnbaliya bɛ fan bɛɛ fɛ kɔrɔnfɛla dama tɛ hali duw kɔnɔ problème bɛ yen balimayaw la problème bɛ yen sigidaw la problème bɛ yen bon an ko n'i y'a ye o bɛ ka kɛ n'an ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina don u la hakilina min b'a to u bɛ se ka sini Mali nin jɔ an ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka taa tungaw fɛ u bɛ taa sa jiw la u bɛ taa sa kungo kolonw kɔnɔ minɔgɔw la an ko munna an tɛ sigi ka baara dɔw kɛ min b'a to tunganata ninnu bɛ dabila an ka nin jamana in ye jamana barikamanba ye komi a fɔra cogo min na. An y'a kɛ pour que denmisɛnnin ka lakana denmisɛnnin ninnu u k'u danbe dɔn u k'a dɔn u bɔra yɔrɔ min u k'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min parce que denmisɛnnin ninnu sisan u bɛ Facebook lajɛ u bɛ fɛn dɔw lajɛ autant danbe ye u faut k'u kana k'a ye an bɛ mun kɛ min kan ka ɲa min kan ka kɛ drapeau ni Mali drapeau ni fɛn saba de don u ko sabani an y'a f'u ye mun de don a dilanna waati min an y'a f'u ye a utilité an ye f'u ye o de kan ka kɛ pour que denmisɛnninw kan ka dɔn k'u ye maliyɛn ye Mali taabolo. Groupe Citoyenneté maaw n'a kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka Mali jamana k'a dɛmɛ a ka baara bolodalenw na n'o ye maliden kura o sabatili ye Mali jamana kɔnɔ. An bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunun mara ani bi mara ko danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ fɛn caman ye. Chefowari miliyari kelen o de farala ɲɔgɔn kan baɲumankɛlakaw fɛ an dɛmɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko ni kalanko ma UNESCO ani diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsinnen don tunkarankew ka lahalaw ɲɛnabɔli ma Organisation Internationale pour la Migration ani diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ denmisɛnniya kisaw ma ni o ye UNICEF ye wari in bi fara ɲɔgɔn kan ka don fɛn min dafɛ baarabolodalen dɔ de don an ka jamana kɔnɔ min bi tali kɛ bɛn ni basigi ani seko ni dɔnko nasiraw yiriwali la UNESCO a lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale ye danigɛli kɛ kɛnɛ dayɛlɛtɔ a y'a yira k'a fɔ baarabolodalen minisiriso ka baarabolodalen don walikelen a bolodan bɛ minisiriso de ye minisiriso min ɲɛsinnen don malidenw ka segin ɲɔgɔn ma ni o ye réconciliation minisiriso ye nka Usmane Zogo de bi walawalaliba kɛ an ye a ko kun kan. Fɛrɛ mun bilalen do sen kan an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ɲɛɲinini kama n'u ko a ma ko Programme National pour la Culture de la Paix. Programme in bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ dɛmɛbaga jɛkuluw yɔrɔ la o kama UNICEF ka lasigiden mun bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ ale ka kɔrɔfɔ la a k'u ni jɛkulu dɔw sera ka u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la OIM UNICEF yɛrɛ ka fara MINUSMA kan walasa hakilina mun talen don an ka jamana minisiriso fɛ ka se ka bɛn ɲini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o hakilina lawaleyali kama u bɛnna musaka min kan k'o ta k'o don a da fɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 a n'a kunkanfɛn na ministère de la réconciliation a ka gafesetigi min ye kɛnɛ lasɔrɔ Ataher Ag Ignan a ko wari foyi tɛ mun bɛ caya ka don bɛn da fɛ ɲanguma n'i y'a don Mali bɛn na a b'i n'a fɔ n'i y'a ɲɛsin farafinna ma walima diɲɛ bɛɛ ka bɛn ɲɛɲinini kama sigi in ka laɲini dɔ ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ani k'u wuli k'u jɔ nka ɲani o cɛ u bɛ fɛ k'a kɔnɔkow si dɔ ɲan'a ka taa ka don ba la ani yɛlɛma minnu ka kan k'o lase a ma programme mun n'a bɛ fɛ k'a sinsin fɛnba damadɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la siyaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ka fangaba don o la kalanko ni lamɔko k'o sabati ka fanga di forobatɔnw fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ani denmisɛnnilakaw bɛɛ ɲɛɲinini kama kɛnɛ in dayɛlɛli senfɛ
da sera fɛnɛ an ka ministère de la réconciliation a ka laɲiniw fɛnɛ ma n'u ka laɲini fɔlɔfɔlɔ dɔ ye ka se ka bɛn bada k'o sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ minɛn ka se ka lasɔrɔ mun bɛ kɛ sababu ye ka banbaciya walew k'olu kunbɛn ni ka laban ka sira don jamanaden bɛɛ kɔrɔ i ka se ka i jɔyɔrɔ fi jamana ka ɲɛta a n'a ka bɛn na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni programme in ye an ka ministère de la réconciliation a ka jɔsenba dɔ ye jɔsen min bɛ fɛ ka jamanadenw u dusukun an'u hakilinaw k'u kala ɲɔgɔn na. O de bi an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Senegal faaba la Dakar Khalifa Sall Senegal faaba maire min kɛ mɛ wasaden ɲɛ n'a bɛ bolo la a ka kiri fɛnɛ bɛ senna Senegal faaba la maa 7 minnu na jɛn bɛ ka minɛ ɲɔgɔn fɛ ni u bɛ ka kiri an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ olu ka ko kɔni a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la sa barisabu ka da kan min ye alamusa février kalo tile 15 ye Senegal jamana ɲɛmayaso lapasabaw ni o ye avocat de l'État ye olu de donna kiribulon kɔnɔ ko fɔ u ka jagoya jɔ de Khalifa Sall ni a minɛɲɔgɔn maa 7 na k'a fɔ u ye dunni kɛ faso nafolo la Senegal faaba Dakar mairie la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso ka lapasabaw ni o ye avocat ye maa 6 ɲɔgɔn na ka fara jamana ɲɛmayaso ka maa talen dɔ ka u ko min ma ko agent judiciaire olu de bulon kɔnɔ ni o ye kiribulon ye u ye a jira k'a fɔ jaki min ni olu b'a fɛ jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur k'o maminɛ Khalifa Sall ni a minɛɲɔgɔn 7 dala o ye détournement de deniers publics jamana foroba nafolo ŋanamuni ni ka laban ka sɛbɛngolo dilan ka faso nafolo bɔ ni a ye a ko fo usage de faux en écriture ka fara ɲɔgɔn kan ka kokolo fɛnɛ kɛ ni min ye nafolo yɛrɛ ye ŋanamucogoya caman bɛ a la nka blanchiment d'argent o ye ka andaraki fa dɔ fɛ ka laban ka taa yɛlɛma ka jɛya maaw ɲɛkɔrɔ fa dɔ fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen jalakiw ye minnu kan ka taa ka Khalifa Sall n'a nɔfɛmɔgɔw sɛgɛrɛ Antoine Félix Diome ni ale ye agent judiciaire in ye jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la kiribulon kɔnɔ ko ale sago kɔni ye fɛn min ye jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la jamana tɔgɔ la wari min kana munna Khalifa Sall fɛ ni a bɛ ka kiri o la bi n'a ma ɲa ko a bɛ kɛ ko ye o kɔni ka sara a fɛ de o de bɛ bɛn sɛfa wari miliyari 1 ani miliyɔn 80 ani miliyɔn zaba mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko miliyari 5 fɛnɛ k'o ka laban fɛnɛ ka bɔ Khalifa Sall la nɔfɛmɔgɔw fɛ dommage intérêt o ye i jakile i ye tɔɔrɔ min lase mɔgɔw ma yanni ko fɛnɛ ka sidɔn n'a ma ɲa k'a sidɔnna k'i ka o fɛnɛ tɔɔrɔmɔɲɔ fɛnɛ sara k'o fɛnɛ ka da a kun donni na nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamana ɲɛmaayaso ka lapasabaw ni agent de l'État ni o ye jamana tɔgɔlama ye olu ka laɲiniw ye juma don kuma bɛ di maa minnu mɔ sa o ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Khalifa Sall fɛnɛ ka lapasabaw ye olu fɛnɛ bɛ don ni u ka lapasalikanw ye ka Khalifa Sall lapasa wariw minnu bɛ ka fɔ nin ye ka fɔ a don min sɔn ka kɛ Khalifa Sall fɛ a bɛ se ka nkalontigiya cogo min olu bɛ na ni o dalilu fɛnɛ ye ntɛnɛn don u bɛ labanna ka tɛmɛ ni hali bi ko in bɛ sɔrɔ ka kunjɛ Khalifa Sall ka mɔgɔw ka fa fɛ ka bɛn ni araba nata ye. Togo jamana kɔnɔ faaba la Lomé chrétien dinɛ ɲɛmaaba min bɛ yen nɔ ni tɔgɔtigiba don ko Monseigneur Philippe Fanoko Pozoro ale ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ a ɲini jamana ɲɛmaa fɔlɔ Ɲasingbe fɛ ɛlɛ ni a ka fanga in don ten k'i yɛrɛ ta kuma in bɛ k'a fɔ ka bɛn ni don fɛnɛ ye alamusa don min ye sigikafɔ fɛnɛ dayɛlɛ don ye fangasinamatɔ ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ minnu donna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana farafina tilebiya fɛ jamana 15 ka jɛkulu CEDEAO o ka surunani do kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ archevêque tɔgɔtigiba don Togo jamana kɔnɔ nka araba février kalo tile 14 a ye dantigɛli in kɛ k'a b'a ɲini fɔlɔ Ɲasingbe fɛ a ka lajɛ ka fanga in do ten a si bɛ san 80 ani san 8 na a ko jamana sariya sunba min kun bɛ yen ni o kun bɛ dan sigi jamana ɲɛma a ka jamana ɲɛmaya kundala la san 1992 ta ko k'a lajɛ ka segin o mɔ ko ne maa min k'i ban o mɔ ko y'a ye e tɛ jamana in ka hɛrɛ fɛ ko in kɔni kɛra sababu ye ka fɔlɔ Ɲasingbe tɔɔrɔ bari sabu ka d'a kan kɔsada in na fɔlɔ Ɲasingbe kun ye a jira k'a fɔ a y'a degunba tɛ ni chrétien dinɛ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Togo jamana kɔnɔ nka ni nin dɔgɔtigiba in bɔra k'i dantigɛ nin cogo in na o bɛ kɛ sababu ye ka suna fɛnɛ tigɛ ɲɛna
Nigeria jamana kono kiri dɔ bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana camancɛ yanfa Boko Haram bamaji jɛkulu tɔnden wɔɔrɔw minnu sera ka minɛ olu ka kiriw bɛ sen na a bɛ ka bɔ a da fɛ dɔɔni maa dɔ ka kiri sigira sen kan ka bɛn ni ntɛnɛn février kalo tile 12 ye a jarala k'a fɔ o bi san 15 kaso kɛ maa wɛrɛ fɛnɛ ka kiri n'an bɛ jatigɛ maa 1,169 na ni a jirame k'a fɔ o kɔni kan ka san 60 kaso de kɛ Haba Umar ale kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jakiw minnu ɲɛsin bɛ a ma o ye ka fara walejugu tigilamaw ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bamajimaw ni o ye Boko Haram ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka yɛrɛfa suya baara boloda kuma dɔw la fan caman fɛ bamajiya kadara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin kalanso dɔ ma ni o ye Gombe kalanso ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bamaji denmisɛnninw ka olu ka dondaw ka wuriya entraînement ka a bi jaki o fɛnɛ na kunnafoniw minnu fɛnɛ kun bɛ a bolo Abubakar Shekau Boko Haram ɲɛmaaba kun ka ni o dile faamaw ma kun bɛ se ka kɛ sababu ye k'o ka ko dabila a ko a y'i kuru o kunnafoniw fɛnɛ kan ninnu ye jakiw ye minnu bi ɲɛsin a ma ka kɛ sababu ye ka san 60 kaso k'o da kun a ti bɔ fiɲɛ na. Ninga bara bilali ma bala maa caman na maa min ko don Ethiopie minisiri ɲɛma don minisiri ɲɛma bɛ Ethiopie ko jamana ɲɛma Haile Mariam Desalegn a y'a jira k'a fɔ a bi wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛma yala Ethiopie dantigɛli kɛra fɛ ka bɛn ni alamisa février kalo tile 15 ye kun min y'a to a ye wala sɛmɛ o kun ma se ka dɔn nka a bi waatinin bɔ ŋunuŋunu in kɔni sɛbɛkɔrɔ bonyanen kun don Ethiopie faaba la Addis Abeba k'a fɔ maɲi a b'a fɛ ka wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛma yala aya maa caman kɔni gɛmɛ k'i ta fɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ye maa hakili juru caninenw ye aya maa minnu ye politiki bina ko jateminɛbaw ye ani kunnafoni dilabaw olu dɔw bɛ k'u ta fɔ a ko kunka kunnafoni di gafe min bi wele ko Reuters o ye a jira misaliyala k'a fɔ minisiri ɲɛma ni o ye Haile Mariam Desalegn ye a kuma fɛ maa minnu minɛ bɛ politiki bina k'u ka Ethiopie jamana kɔnɔ k'u datugu aya olu bilali ka teliya wa caman ka bila ka bɔ u la aya ko o de ma bɛɛ aya fanga ɲini jakulu mo minnu n'a jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka fanga sɔrɔ n'ale kɛra minisiri ɲɛma ye wasabulo kɔnɔ aya ko olu dɔw ye u babali o ko ni kɛli cɛ tɛmɛnen kɔfɛ dɔw fɛnɛ ye a jira k'a fɔ a yɛrɛ ka fanga ɲini jakulu kɔnɔ maa dɔw de kɛ n'a kɛ k'a bolo jagoya tuma min ko fɔ a ka wala sɛmɛ aya dɔw ko a yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔw bi sɔn ka ye o la ka bɔ jakulu kɔnɔ jakulu min wele ko Front de Libération des Peuples de Tigray aya LPT o fanga ɲini jakulu in de bɛ fanga na Ethiopie jamana kɔnɔ ɲinamɛ ɲini ka kɛ aya o san 80 ye aya u ye maa minnu wuli ka bɔ fanga na ni o ye Oromow ye olu kɛn bɛ dɛnkɛrɛfɛmaw ye fanga ko la bi o de kɔsɔn kuma bɛɛ olu bi to ka nisɔnkuyatamaw sigi sen kan ni u minɛ k'u datugu aya o Oromow minnu minɛnen don ko a n'a kɛ ɲankuma a yɛrɛ nɔfɛmaw ni o ye Front de Libération des Peuples de Tigray ye min bɛ fanga na a ma sɔn olu ka ma sɔn a ka kuma de mɔ ka Oromo ma minɛnnu bila n'a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ n'a mi cogo dɔ o laban bɛ sɔn ka bin ka bɔ fanga na wasabulo kɔnɔ n'a sina k'i den ka wala sɛmɛ siɲɛ kelen. Afrique de jamana ɲɛmaakura maa bɛ se ka fɔ faraɲɔrɔ fanga Cyril Ramaphosa don barisabu ka d'a ka fanga ɲini jakulu ANC ma n'a fɔ ko u ka maa min bɛ fanga na ko u ka bin ka bɔ fanga na n'o ye fanga bila maa min bɛ kɛ fanga ɲini jakulu ɲɛmaa ye o bɛ sin k'a ta nɔna ten Cyril Ramaphosa dun de kɛra ANC fanga ɲini jakulu ɲɛmaa ye a kɛlen kɔfɛ ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma furumuso Nkosazana Lamini Zuma bi aya u ka ANC fanga ɲini jakulu ɲɛmaaya kalataw la o kumana Cyril Ramaphosa kun ye fɛn minnu fɔ k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye a kɔni b'o k'a ka kɛlɛkɛso ye yuruku kɛlɛli yuruku min fana ni jamana ɲɛmaa Jacob Zuma tɔgɔ nɔrɔkɔn bɛ o la maa bɛ se k'a fɔ a ye ko in daminɛ ka ban barisabu ka da ka bɛn ni alamisa février kalo tile 15 ye tuma min na Cyril Ramaphosa bɛ ka kɛ Afrique du Sud jamana ɲɛmaa ye Jacob Zuma nɔna o waati kelen bɛɛ lajɛlen la lakana tigilamaw kun bɛ ka bulukusu kɛ ka don a y'a Dakabana du dɔ kɔnɔ Dakabana du min lasulu ye Inde jamana ye ko Guptalakaw a y'a sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen din bɛ olu de ma walikelen a dinkun bɛ olu de ma jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ni a nɔfɛmaw fɛ a kuma kun gɛnkun bɛ bɛɛ lajɛlen dala gwɛsɛ ye lakana tigilamaw donna olu ka duba in kɔnɔ ka mɔmɔni kɛ ye
kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ araba o lakana tigilamɔgɔ kelenw fɛnɛ lamana ka don gubudalakaw ka dakabana du dɔ fɛnɛ kɔnɔ Johannesburg ni ka taa mɔmɔni fɛnɛ kɛ ye aya ma 8 ɲɔgɔn na olu kɔni n bɛɛ lajɛlen minɛna k'u jɔ kiiri ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen ye Bloemfontein aya o ye kiiribulon ɲɛ min bi yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye aya forobaca kangara dɔ ye haut fonctionnaire min ka surun ministre min ɲɛsinnen dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sirakow ma o fɛnɛ minɛna ka taa o jɔ kiiribulon fɛnɛ kɔnɔ dɔw y'a yira k'a fɔ kunnafoni dilaba dɔw fɛnɛ tɔgɔ bi sɔn ka ye ko in na minnu ni gubudalakaw fɛnɛ kun bɛ jɛla k'a lajɛ ka jamana sɔrɔ siraw ta k'u di aya maa ninnu ma minnu lasulu ye indi jamana ye min ye Jacob Zuma yɛrɛ de a denkɛ ni o ye Dudu Zana Zuma ye aya ko ale fɛnɛ ti ta ka dangɛ don nataw la bari sabu ka da kan ale de kɛ n kunbɛ jamana ɲɛma Jacob Zuma ni aya maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ babu sentigi ye Jacob Zuma b'a fɛ fɛn minnu ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nafolo binna ko ka ko denkɛ de kun b'o n'u don aya Jacob Zuma kun bɛ sɔrɔ k'i dogo o ko kɔfɛ o kumana Hindu kun bɛ sɔrɔ ka nafolo bɔ k'a di denkɛ ma denkɛ b'a lase Jacob Zuma ma aya o kow kɔni sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na Afrique Sud jamana kɔnɔ nka nin ti Cyril Ramaphosa kɛ jamana ɲɛma ye bari sabu ka da ka jamana ɲɛma sigi kalataw o ye san 2019 san wɛrɛ de ye nka min ye san wɛrɛ furanjɔrɔ fangani min ni o bɛ kɛ ka jamana ɲɛma Jacob Zuma ka fanga tɔni datugu ANC ɲɛma kura de bɛna o kɛ o kumana ni u taara ɲɔgɔn sɔrɔ kalataw la sa ni maa fanba ka danaya dara ANC fanga ɲini jakulu ka kura ka wasaden caman ta ye k'u bila wasabulon kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ a ka jamana ɲɛmaya kɔni bɛ to a nɔ na nka ni fanga ɲini jakulu wɛrɛ de kɔni o sebaya kɔni sɔrɔ o ye ANC bile o de bɛ dansigi bamanan ka kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye ka wale ɲuman dɔnbali kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Seri Fila tɛ bamanan ka kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna